kunnafoni show jamana laibagaw minnu b'an filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan foli belebeleba an b'o k'aw ye don o don an b'aw sɛgɛn k'a bɔlɔlɔ sira sanfɛla la k'an ka nin kunnafoni ninnu makɔnɔ an b'a fɔ k'aw bɛɛ lajɛlen ni ce diɲɛ don o don aw ka tulo majɔ ko ɲuman na kunnafoni min n'an b'a d'an ma don o don ni y'a wagati selen Mali kunnafoni studio belebeleba in kɔnɔna la an b'a fɔ ko bɛɛ lajɛlen k'i bisimila. Bi alamisa ye Octobre kalo kile 27 san 2022 kunnafoni daminɛ an b'a daminɛ ni Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ka kunnafoni n'o de colonel Asimi Goita ina fɔ bɛɛ lajɛlen ma kalama k'a fɔ ko Octobre kalo hale kɛra kalo ye Mali jamana kɔnɔ na min labɛnnen no kɛrɛnkɛrɛnnen la ɲɔgɔn dɛmɛ kunkanko la ni y'a lɔgɔ kunna o kum kɔnɔna na Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa ha ka lasigiden n'o de colonel Asan Bajalo Ture hale y'i kunda Moptikaw fɛ ka taa dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ Moptikaw fɛ Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa tɔgɔ la ni dɛmɛ in na sa a yirala k'a fɔ ko malo tɔni 150 o de taara di fo ka taa se couscous carton 250 macaron carton 250 tulu 20 litres bidon o carton 250 fo ka taa se kalaminɛ ba kelen n'a kun kan fɛn ma o de taara ka di Moptikaw ninnu ma walasa olu bɛ se ka u yɛrɛ la sɔrɔ cogoya min na kunnafoni kɔnɔna na an bala dɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛya ta kun kan fo kan ko dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen fɛnɛ kɛra u ye kɛnɛya tigilamɔgɔw mɔgɔ bɛ se masimafɛn min ma n'ale bɛ wele ko moto pompo o den 3 o taara ka taa d'u ma fo ka taa se bolimafɛn min bɛ maaw ta tela la ka taa n'u ye kɛnɛyaso la n'o kuma dɔ la sɔrɔ n'o ye ambulance n'a yirala k'a fɔ sa ko ni bolimafɛn ninnu yɛrɛ kɔnɔna na ko kɛnɛya minɛn fɔlɔ bɛɛ lajɛlen b'a kɔnɔ walasa kɛnɛya a bɛ se ka sabati cogoya min na ɲɔni maaw yɛrɛ kɔni ka se kɛnɛyaso la o den 2 taara ka di u ma o min bɛna di bila jɛnɛ ale ni Bajankara kɛnɛyaso la hakilina jiginna kuma kɔnɔna la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kalo kelen ka kɔn bi ɲɛ ko malo tɔni 11 ko de taara ka taa di Moptikaw ma kɛmɛ sarada la ko 70 k'olu y'a sɔrɔ baw a yirala k'a fɔ ko gɛlɛya min yɛrɛ kɔni bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'o de ye kɛlɛko ani basigibaliya ta fanfɛ kɛ ko Moptikaw k'olu yɛrɛ de kɔni ta ka jugu a la kosɛbɛ o hukumu de kɔnɔna la Mali jamana cɛmancɛ fanga ɲɛmaa n'o de ye colonel Asimi Goita ale kɔni y'a latigɛ ka maliden kelen kelen n'a bɛɛ lajɛlen dɛmɛ a seko la i mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ale ka dɛmɛ a bɛ se i ma. Amanto kunnafoni kɔnɔna la hamina kɛnɛya kunnafoni la homi an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko minisiri min sigilen don Mali jɔso kura kunkanko la n'o de ye Ibrahim Akasa ye fo ka taa se minisiri min sigilen don kɛnɛya ta kunkanko la olu maa 2 u y'u kunda kɛnɛyaso min bɛ Mali jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnen la Pɔnjikaw fɛ faaba kɔnɔna la u y'u kunda ni ka taa tile kelen ta ka yen lajɛ baw u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko kɛnɛya hale yɛrɛ kɔni tɛ sabati ka sɔrɔ jaya tɛ a la. O kunnafoni bɛ don an ye kalanko kunnafoni la minisiri min sigilen don kalanko ta kunkanko ɲɛnabɔli ma n'ale de ye madame Sidibe Dedo Usumane kunu ale bɔra ka kunnafoniya dɔ di Mali jabaranisoba sanfɛ ORTM mɔgɔw ka jabaraniso sanfɛ ha kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko lɔgɔden minnu ye kimɛli kɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la DEF ma ko olu yɛrɛ kɔni k'a bila ka taa cɛmancɛ kalanso la ko ɲinata ko a ye wagatinin dɔɔni ta kan ko o ye wagatinin min ta k'o yɛrɛ kɔni ma kɛ wagati jugumɛ ko baw k'u yɛrɛ kɔni kun kan ka sigi ka fara ɲɔgɔn kan de ka fɛn dɔw kɛ walasa ni maa ninnu bɛ se ka kalanjɛlen sɔrɔ cogoya min na a yɛrɛ k'a fɔ ko ni kalansoba min bɛ Mali jamana kɔnɔ ko caman yɛrɛ de kɔni bɛ minnu bɛ ka kalan kɛ ka sɔrɔ Mali jamana ɲɛmaaw ta kalama k'u yɛrɛ kɔni tun bɛ sɛgɛsɛgɛli la walasa ka se k'o kalanso ninnu bɛɛ lajɛlen bala wa k'u bɛ bɛɛ lajɛlen kunnafoniya k'a fɔ ko cɛmancɛ kalanso mɔgɔw k'olu ka kalan man jan ko baw ko kalan bɛ k'u kun kalo 6 kɔnɔna na walasa u yɛrɛ bɛ se ka lafiya cogoya min na ko a bɛ jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen hakili latigɛ ka a f'u ye ko min de ye novembre kalo tile fɔlɔ nata ye ko cɛmancɛ kalanso mɔgɔw u ka kalanso bɛna bɔ lɔgɔden kelen kelen n'a fɛn fɛn ye DEF kimɛli kɛ i bɛ se k'i kunda i ka kalanso ka i b'i ta yɔrɔ dɔn ko k'a fɔ ko u ko in yɛrɛ kɔni jana ko in ma jan ko baw ko ni kalan ninnu yɛrɛ kɔni taara novembre kalo kɔnɔna na ko cɛmancɛ kalanso mɔgɔw n'o ye 10e mɔgɔw ye k'u bɛna kalo 7 kɛ kalan na ko sɛbɛn minnu yɛrɛ bɔ olu bolo k'u kan ka kalo 6 dɔrɔn kɛ kalan na ko donc ko kalo kelen bɛɛ ko yɛrɛ de kɔni bɛna fara kan ko k'a fɔ k'olu ye ni wagatinin min ta ko ni wagatinin yɛrɛ ko kɔni tɛ kojugu ye cɛmancɛ kalanso mɔgɔw ka kalanni kunkanko la wa k'u bɛ ka baara kɛ u bɛ ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ min ye dɛmɛ a ka se ka kɛ ka se ka lɔgɔli karamɔgɔw ko olu dɛmɛ kalanbila min bɛ kɛ olu bɛ baarabila min kɛ kuma bɛɛ ani wagati bɛɛ n'o yɛrɛ kɔni bɛ ɲagami don lɔgɔlidenw ka kalan na ko dɔ bɛna bɔ o la kosɛbɛ k'u dɛmɛbaga o ka ca kosɛbɛ wa u dɛmɛbagaw bɛ k'u bolo d'u kun walasa Mali jamana kalanko a bɛ se ka basigi cogoya min na. Alisa hameto Mali jamana kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sinikaw ka lasigiden min bɛ Mali jamana kɔnɔna na olu ye bolonɔbila sɛbɛn k'a yira k'a fɔ sa k'u fana ye ɲɛnajɛba kɛ Mali faaba kɔnɔna na o ɲɛnajɛ min kɛra Mali ni Sini ka jɛɲɔgɔnya k'o ye san 62 sɔrɔ ni nin ɲɛnajɛ in n'u yɛrɛ y'o ta ko fɔlɔ ye Mali jamana kɔnɔna na ko ɲɛnajɛ in yɛrɛ kɔni kɛra sa walasa halisa bɛnɲɔgɔn bɛ Mali jamana ani Sini jamana ni ɲɔgɔn cɛ dɔ bɛ se ka fara a ka togoya min na.
n'a seginna ka na kokura kɛnɛya kunnafoni la hanbala dɔnna k'a fɔ ko ministre min sigilen no kɛnɛya ta kunkanko la n'o de ye Jeminatu Sangare hale kɔni bɛ ka yala ka campagne ba kɛ Mali faba kɔnɔna na ka yira k'a fɔ ko tɛgɛkoli k'ale yɛrɛ kɔni bɛ nin kisi i n'a fɔ Mali jamana kɔnɔna na tɛgɛkoli hale yɛrɛ kɔni ma faamu bawo a yirala k'a fɔ ko 100 o 100 la ko ɲɛgɛn minnu bɛ Mali jamana kɔnɔna na olu labɛnnen tɛ tɛgɛkoli kama ko 100 o 100 la ko 31 jamana kɔnɔdenw olu yɛrɛ kɔni olu tɛ tɛgɛkoli ɲɛdɔn ko tɛgɛkoli hale tɛ tubabuya ye i n'a fɔ an b'a fɔ toga min na Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye jɛlɛyaw ye ko ninnu bɛɛ lajɛlen ye tubabu ye ministre hale ye mɔgɔw hakilina jigi k'a fɔ ko ninnu tɛ tubabuya ye ko ninnu tɛ jɛlɛya kojugu ko ninnu bɛ kɛ de k'i yɛrɛ ni kisi ko ninnu bɛ kɛ de walasa i yɛrɛ bɛ se ka kɛnɛya jɛlen sɔrɔ toga min na min n'a bɛ ɲini Mali den bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko bɛɛ lajɛlen k'i talan kɛ tɛgɛkoli ye n'i bɔra dugu kɔnɔna la n'i bɔra ɲɛgɛn kɔnɔna la n'i bɛna baara o baara kɛ k'i ka safinɛni ta k'i tɛgɛ ko walasa i yɛrɛ i bɛ se k'i ni kisi toga min na i bɛ se ka maa wɛrɛw ni kisi i fɛ toga min na wa i ka kɛnɛya a bɛ se ka sabati togoya min na Alisa hamito ka kunnafoni na ONG bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'a bɛ wele Action mɔgɔ olu bɛna dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di maa ba 30 ɲɔgɔnna ma n'o olu de ye Segukaw ani Moptikaw ma ni cakɛda in olu sigikun ye kɛrɛnkɛrɛnnen la ka se ka hadamadenw ka hakɛla tanga ka se ka hadamaden bɛɛ lajɛlen ka hakɛ kɛ kelen ye jamana kɔnɔna min de ye basigi hani sabati a bɛ se ka na Mali jamana kɔnɔ togoya min na o yɛrɛ kɔni ye ni cakɛda in olu ka baara o hukumu de kɔnɔna na u bɛna dɛmɛ kɛrɛnkɛrɛnnen ta ka di jamana kɔnɔden ma minnu yɛrɛ kɔni sɛgɛnna kɛrɛnkɛrɛnnen la ni kɛlɛ in kunkanko ko la ni o kɔni bɛ taa fɔ maa ba 30 ɲɔgɔnna ma Segukaw hale ni Moptikaw fɛ walasa bɛn hani sabati a bɛ se ka kɛ Mali jamana kɔnɔna na togoya min na n'an taara ka togoda kunnafoni la an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛgɛko gɛlɛya hale kɔni bɛna kɛ Mali jamana kɔnɔ ɲɛna min de ye Mopti Kayi Kulukoro fo ka taa se Mali faaba kɔnɔna na a yirala k'a fɔ ko jɛgɛko gɛlɛya bɛna kɛ ɲɛna kosɛbɛ bawo a yirala k'a fɔ ko o yɛrɛ kɔni sɔrɔla wagati yɛlɛma hani ji yɛlɛli ko baji olu yɛlɛlen no kosɛbɛ nin wagatinin na ko hukumu de kɔnɔna na sa ko jɛgɛba k'a yɛrɛ kɔni tɛ ka sɔrɔ jiw la san tɔw la ko jɛgɛ tɔni ba 80 o de bɛ sɔrɔ ko ɲinata in na ko jɛgɛ tɔni ba 30 ko o yɛrɛ dɔrɔn de sɔrɔ la o min yɛrɛ kɔni tɛna Mali denw labɔ wa o min fɛnɛ bɛna kɛ sababu ye dɔw yɛrɛ kɔni bɛna fara jɛgɛ sɔngɔ ka kosɛbɛ ɲina sugu kɔnɔna na Mali jamana kɔnɔna la Jɛkuluba min bɛ Mali jamana kɔnɔna na n'a bɛ wele ko yɛlɛ wolo debuwaran pari mɔ olu ka ɲɛma i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a dɔn n'o de ye Ben Le Cerveau ale y'i kunda Irakaw fɛ ale kɔni taara Iran dugu la a y'a yira k'a fɔ sa ko Mali ni Iran k'olu bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni ka tabiyaw ye kelen ko komi Iran sɔrɔ o ko kelen de ye Mali jamana sɔrɔ ko o hukumu de kɔnɔna la Irankaw olu sera k'u yɛrɛ wuli ka jɔ u sen fila ka togoya min na ale taara Iran ka taa tile 2 tagama la min ni Iran ninnu ka misiriba fo ka taa se cɛba min yɛrɛ y'i nin di walasa Iran ni ka bɔ Ben Le Cerveau ale ka yala yala sira yen bɛɛ lajɛlen na an bɛ taa Kayikaw fɛ yen min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko Kayi l'hôpital somɔgɔw n'o ye Fisendaw mɔgɔw olu bɔra k'u ka nisɔngoya yira o min n'u y'o kɛ lɛrɛ 2 kɔnɔna na n'u kɔni y'a yira k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni olu bɔra k'u ka hakɛw la ɲini u b'a ɲini u ka ɲɛmaw fɛ sa u ka olu bila olu ka hakɛw kɔnɔna na walasa baara jɛlen a bɛ se ka kɛ Kayi kɛnɛyaso Fisendaw kɔnɔna la togoya min na min bɛ wele ko page noire n'an b'a fɔ o ma ko nécrologie an bɛ t'o kɛnɛ kan an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko Mali jamana ɲɛmaa kɔrɔ n'o de ye Ibrahim Boubacar Keita ye maa min yɛrɛ n'o tun ye ale ka garde principale ye ko an daba man ka wele sira ale ma somayɛlɛmana n'o de ye Seguba kɔni a yirala k'a fɔ sa ko Seguba kɔni ale ka su don bɛna kɛ Mali faaba kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la camp de la gendarmerie mɔgɔw fɛ ka kunnafoni datugu pe halisa an bɛ to nécrologie kɛnɛ kan min n'an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko finitigilamɔgɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la polisilakaw olu fana nisɔngoyara kosɛbɛ ka a yɛrɛ k'a fɔ sa k'an daba ma ka wele sera olu ka cɛdon dɔ ma n'o o de ye Idrissa Makan Sissoco Idrissa Makan Sissoco a yɛrɛ k'a fɔ k'ale tun bɛ ca kɛ minisiriso la n'o yɛrɛ de kɔni minisiri min sigilen don lakana ani tasuma fagalaw kunkanko la k'ale yɛrɛ kɔni tun ye ɲɛmaaba ye ko Idrissa ale kɔni tun bɛ ka bɔ a ka so de sɛbɛnnikɔrɔkaw fɛ k'i kun da ka cakɛyɔrɔ kan ale ye sirabakan kasara de kɛ ni a ni tora a la ale ye somayɛlɛmana han daba ma ka wele sera ale ma o hukumu kɔnɔna na u ka minisiri n'o de ye Dawuda Ali Mohamedine ale n'a ka cɛdon u yɛrɛ kɔni sera ka Idrissa ale ka sukoya labanw kɛ min na bɛ dugawu kɛ sa k'an daba ma ka badabada nɔgɔya a y'an kɔ min na ala ko nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen na bɛna taa jɛ min na k'ala ko bɛɛ lajɛlen nɔgɔya u ye Mali kunnafoni show jabana laban ni ne bɛ dansigi hanga bi kunnafoni na lala ma basi wɛrɛ foyi kana an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini kunnafoni wɛrɛ kɛnɛ kan ma ɲan'o cɛ sa an b'a fɔ k'ala bɛɛ lajɛlen k'i hakili to i yɛrɛ la garisɛgɛ sanuman bɛ ala bolo a k'o di ne n'aw bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn